Aliyu bisimila wajulu dumandi bisimila Aliyu bisimila jigiyawo dababa bisimila Aliyu bisimila Ala jɔnmɛba bisimila Aliyu bisimila Jɛnɛbu furukɛ bisimila Aliyu bisimila Fadumata furukɛ bisimila Aliyu bisimila Balimaya dilanba bisimila Aliyu bisimila Wolode baba bisimila Aliyu bisimila Kuranɛ funange dɛmɛ dɛmɛ dɛ. Karamɔgɔ bisimila Aliyu Sangare bisimila. Nabina Sangare bisimila. Gambijara Kanuba bisimila. Mɛ Aliyu bisimila. Fadumata Kanuba bisimila. Aliyu bisimila. Alimaga Kalande bisimila. Aliyu bisimila. Aisha Kalande bisimila. Aliyu bisimila. Haidara Kalande bisimila. Mi Aliyu bisimila. Alakama Morigai bisimila. Aliyu bisimila. Jiri chama domaga bisimila. Kafila gai bisimila. Siri jugu tigeba bisimila. Kabadara bisimila. Kaliba Aliyu bisimila. Beleba Morigai bisimila. Beleba kumebali bisimila. Kalu yele dogo bali deme deme dem. Karamɔgɔ bisimila Aliyu Sangare bisimila. Nabina Sangare bisimila. Yele dogo bali bisimila. Sangare bisimila. Shiridi Kanuba bisimila. Sangare bisimila. Dalilu jamandi deme deme dem. Karamɔgɔ bisimila Aliyu Sangare bisimila. Amina karamɔgɔ bisimila Aliyu Sangare bisimila sa. Walima kɔlɔlakaw aw ni su an tilela hɛrɛ la Ala mana si hɛrɛ la an bɛ Sirakɔrɔ sokola sabanan la n'o ye kɔlɔlɔ ye aa kɔlɔlakaw aw bɔra a diyara n ye kɔlɔlakaw aw kɔni b'a dɔn k'a fɔ a kana bisigi ko Bankɔrɔbilen kɔ kelen tɛ kɛlɛ ye dɛ an Sirakɔrɔka bɛɛ ta de don min min b'a rɔ ɔ o b'a ba a yɛrɛ rɔ ɔ ne kɔni ɲinɛ fɔ aw ɲɛna a kana mɔgɔ kuma minɛ a kana a don an sɔn na an sogo n'an wolo cɛ Ala de y'a d'an ma a ji nɔn kelen ma dɛ a ji y'an bɛɛ mɔ Sirakɔrɔ so saba bɛɛ a jira bɛɛ ma o tɛmɛnen kɔ n bɛ kɔlɔla dugutigi fo o tɛmɛnen kɔ ka musow fo ka n sɛnɛsi fo a a diyara n ye n tun bɛ so kɔnɔ n tɛ n taara Kalabugu bi mɛ a fɔra k'u fɔra n kɔ ye ko bi ko ka na kɔlɔya bi ɔ n'ale tora yen n welela ko Bugulakaw kan ka u kunbɛn yan n nana sɔrɔ Sedu ni Sumana bɛ yan kabini an bɛ Bamakɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ma Bugula ɲɔji dugu f'i ye kali karamɔgɔ nɔfɛ a dugu tɛ yen donc ne nana n yɛrɛ sen na n ko n bɛna foli kɛ Bugulakaw la parce que n y'a fɔ ɲɔgɔn tun ma ka mungoro minɛ k'a fɔ mɛ kabi a fɔra ko u bɛna an kunbɛn yan ka ban n y'a bila ka yan kɔnɔ mɛ Bugula ka tournée o ye wajibi anw kan an bɛ taa hali bi kɔlɔlakaw n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ali ce ali barali Ala ka fari d'a ma. N ko cɛdenni fan o fan so fila b'a bɛɛ la baso ani faso Sirakɔrɔ ne baso de ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sirakɔrɔ sugufiyɛba dɔ don min ne y'a fɔ o don ko jamana tɔw ni tasuma yelenni bɔra u bɛ taa kala cɛ ka na bila a la pour que tasuma ka se ka ɲaga a kɛnɛ ka bɔ bɛɛ ka sigi a kɛnɛ la mɛ n k'anw ka jamana in kan ko ni tasuma yelenni bɔra an bɛɛ bɛ taa ji ɲini ka na an ka ji ye jumɛn ye o ye dabali jugu de ye fɛn o fɛn bɛ se fɛn o fɛn na bɛɛ b'o kɛ pour que ko nin ka se ka lanɔgɔ mɛ Ala ko tasuma o de ye tasuma min ji bɛ tasuma min ɲaga Yɔrɔ tasuma n'i ye esansi k'a rɔ a bɛ ɲaga. Ɔ ala ko tasuma de ye o. Cɛ o cɛ bɛ ala nɔfɛ n'i taara jisuma ɲini k'i bɛ n'o ka yelen dun a bɛ komi i taara esansi de ta a na kɛ tasuma la. A tasuma b'i mɛnɛ a tɛ sa dɛ. Donc min kɔni fana toujours o de ye o ye. Ne ko n ko maa fila ye Ali nɔfɛ o maa fila ye m'o diɲɛ ko kɔrɔ n'i bɛ kɔfɛ kana to kɔfɛ dɛ sabara fila bɔ n'i jɔ fa cɛmancɛ la. A fɔlɔ ye mɛlɛkɛnin ninnu de denmisɛnnin fitinin ninnu. Ninnu ye diɲɛ ko kɔrɔ ala b'o la kana siga fiyewu. Ni mɔgɔ b'u dafa o y'an balakaw n'o musow. Wa n'olu bɛ maa o maa nɔfɛ bila kana siga fiyewu ala ka mɔgɔ don. N nara o la dɛ. Donc cogo min na ko don dɔ ko n kunkolo bi dɔgɔya Ali ko rɔ n ko o kunkolo fitinin ko ye. Walahi ne ti don diɲɛ ko si rɔ hali ni diɲɛ bɛɛ nana fara n kan walahi ne kunkolo ti dɔgɔya o rɔ. Ko don dɔ ko bugulakaw kunkolo na dɔgɔya n k'o ye bugulakaw donlen y'u kɛrɛ kan ka don ka jɔ ko rɔ. Diɲɛ bi n'i laminɛ e bi dɔgɔ e bi bɔ o ko rɔ cogo di bɔcogo t'i la mɛ n'i nana jɔ kɛrɛfɛ mun sɛbɛn ni e ye n'olu nana olu bi n'i tan bɔ kɔfɛ dɛ. Donc an kɔni an bi jɛ dubaw la ne yɛrɛ kɔni ko an ka Ali dɛmɛ dɛmɛ dɔɔnin n bɛ se k'a fɔ ne benna sokala bɛɛ kɔrɔ a kɔlɛlaka bɛɛ yan. Fo n'a kɛra Benka Amadu kelen ye sugu kɔnɔ n yɛrɛ kɔlɛlaka bɛɛ ne bɛ kɔlɛlaka bɛɛ dɔn. N b'a cɛ bɛɛ dɔn n b'a muso bɛɛ dɔn denmisɛn cɔ hakɛ min bɛ dugu kɔnɔ yan fana a bɛɛ bɛ ka yan. Ɛɛ fɛn mana a yɛrɛ sɔrɔ kɔlɔnkanko la ji ta minɛ tɔ tɛ du kɔnɔ dɛ. Benka Amadu kɔni n'i tɛ maa si la kɔlɛya k'o tɛ yan. Ɔ ni dugu mɔgɔ tɛ hakɛ min ma o mɔgɔ tɛ se ye kɛnɛ kan o. Karamɔgɔ ale yɛrɛ bɛ an ka sokala mɔgɔ hakɛ dɔn. Donc an bɛnnakaw a bɔra an mako min na o de ye nin ye. Dugu bɛɛ kan k'ale ye. N bɛ ka min f'i ɲɛna n'i ye yelen turu kɔlɛla fɛrɛ kɔnɔ yan sisan nɔ kɔlɛla du kɛrɛfɛla bɛɛ b'a yelen sɔrɔ. Karamɔgɔ ale ye yelen dɛ. Sira t'a la. A poto bɛ turu sirakɔrɔ mɛ i b'a sɔrɔ hali dugu jɔ yelen ka bon ni sirakɔrɔ yelen ye. Parce que i ma kanu kɛ ka se kisɛ min na walima i ma dɛmɛ kɛ ka se kisɛ ma ala de bɛ sira n'o hakɛ. Donc yɔrɔ kɔni kama vraiment an bɛnnakaw a ye to an k'an bolo fa Ali rɔ. Ala ye fɛn di an ma an ti fɛn valeur dɔn. Ne ni Ali jɛra ko dɔ la n t'o lakali mɔgɔ ɲɛ. O don ne y'a dɔn k'a ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Bamakɔ faya rɔ mobili nana sa ye bolifɛn bi sali k'a nɔfɛ o ti wulili k'a fiyewu. Hali an mun b'a moto boli moto wɛrɛ la yan moto bi sali dɔ kɛ a ti wuli diɲɛ na. Bolifɛn de nana o kɛ ni anw ye faya rɔ ne ye montre lajɛ su 1h tɛmɛ 30. Mobili nana sa ten pɔkɛ. Aa ko Basiru ka gɛlɛyara dɛ. Ko maa mun tɛmɛna ko hali an ka misɛnya de ɲinɛ ko mugu caman parce que faya nin kɔnɔ an jɔ bɛ kun min na yan ko mɔgɔ t'a dɔn. Hali tile t'u bolo jango fɛn wɛrɛ. Karamɔgɔ Ali ala de b'a dɔn. A y'a ka sefumuso wele ko ɲɔgɔn b'a sɔrɔ sefumuso ma sunɔgɔ. A ye kunnafoni f'o ɲɛna. A ye telefɔni sonila siɲɛ kelen a filanan sefumuso ye telefɔni ta a ka Hayidaramuso nin. Aa ko k'i b'a sama dugawu la dɛ ko an bɛ faya kɔnɔ yan. A ko han ko dugawu bɛ yen. A munumununa mobili da fɛ ka munumunu mobili da fɛ a ye min kɛ ala de y'a dɔn. A nan'i bolo da mobili la a y'a sɔrɔ a bɛ ka mobili wɛrɛ sama ka na. A ko ko lasi ka don dɔ nin kɔnɔ. A donna mobili kɔnɔ a y'a ta tile siɲɛ kelen mobili wulila ka na bɔ faya kɔnɔ ka na maraka ko kun cɛ ci ka na fana cɛ ci ka na jola ka na jela cɛ ci ka na fɔ sirakɔrɔ. Min tun bɛ mobili la ala de tun b'a dɔn. Ne y'a dɔw dɔn k'a fɔ siga foyi t'a la ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc hali bi an bɛ jɛ an ka dugawu kɛ ni ala kɔni sɔnna ala ma si dɔn ni maa o maa mɔ ani ko bi kɛ a ma ɲɛna. Ala sago sɔrɔ. Donc an se kɔni ye min ye an k'a kɛ mɔlidu natɔ tɛ nin ye ni wari t'i bolo farikolola baara caman kɛta ye. Wa ko tɔnɔ fila ti sɛfa la ala ko tɔnɔ ala ko sɛfa t'o dɛ. I bɛ ala ko sɛfa yira k'a dun ka tila ka dunɔrɔba feere. Parce que a sɛfa yirali ye dumuni ye dɔrɔmɛ 5 bi ta nafolo nafolo bilahi k'a don ala ko dafa fo ka diɲɛ wuli ala tɛ kasara sɔrɔ nafolo. Kelen ala bi barika don i kɔrɔ. A filanan lahara a baraji dafalen ye foyi tɛ a di. Ni ala ko tɛ ko tɛ yen n'o tɛ diɲɛ ko ninnu ayi an b'o tɔ n'o fɛn bɛɛ sɔrɔ aw b'ale dɛ o ko de ye sɛfan kelen ye ne bɛ 4000 di dɔnkilida ma n tɔgɔ bɛ fɔ su nɔ fɛn bɛɛ bɛ fɔ wa o b'ale su nɔ dɛ foyi t'a kɔfɛ nka ala ko ko t'o dɛ hali ne bɔli min kɛ u ye bugu la ka na walahi ali ma na min fɔ yan ne bɛ ta wa ka bɔ bugu la fɔ yan mɛlɛkɛw bɛ k'a sɛbɛn n sigilen mɛlɛkɛw bɛ k'a sɛbɛn fo yan fana fɔ bugu la mɛlɛkɛw bɛ k'a sɛbɛn. Donc an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka bɛn sigi hɛrɛ ala ka wuli hɛrɛ min bɛna fɔ ala ka mɛn kulo d'a ma kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Ne ye Dirisa Danbele ka bɔ Sɔnjɔrɔ la. Komi waati jamana an tɛna kuma caya an b'a fɔ ko dugutigi ni su ko alimami ni su an sigila hɛrɛ ala k'an wuli hɛrɛ la ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala k'an ka dɛmɛ o sɔli ala rasul salamu alaikum. Ali su karamɔgɔ ale n'a ka délégation a bisimilalen don k'a sɔrɔ aw ma se yan. Ne yɛrɛ min sigilen filɛ kɔrɔ ye ne ye diɲɛ yalabaga dɔ ye mɛ ne kɛra nin fɛ k'a sɔrɔ anw ka dugu kɔnɔ yan mɔgɔ caman ma don a fɛ. N ye fɛn dɔ a la kɔfɛ, o de kosɔn ne kɛla a fɛ. N m'a ye a la yɛrɛ, ne y'a ye a la kɔfɛ de. Donc ne kɛla a fɛ. O bi fana a nana yan lon fɔlɔ min, a diyara an ka dugumɔgɔ bɛɛ ye, quartier ni mɔgɔ bɛɛ. Ɔ bi dɔ de farala o jama ka kɛ fɛn tɛ bɔra la. Bugula Seydou Diallo ye kuma bɛɛ fɔ ka ban. Donc an b'a ɲini jama fɛ, an ka nin minɛ an bolo fila la. Hali kunnasini ne bɔra dugu jɔra o karamɔgɔ nɔfɛ taama ye. Donc ni Ala ye karamɔgɔ d'i ma, n'i ban o fana rɔ, i bɛ tagama mɔgɔ wɛrɛw nɔfɛ dɛ. Donc karamɔgɔ Ali, dugutigi ko k'i bisimila, alimami ko k'i bisimila, musokuntigi ko k'i bisimila, jeunesse kuntigi ko k'i bisimila, sunkuru kuntigi ko k'i bisimila, bilakoro kuntigi ko k'i bisimila. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan, i n'i ka délégation k'a bɛɛ bisimilalen don k'a ɲini Ala fɛ, an nana ni min ye ka n'o di anw ma, Ala k'o kɛ k'anw nafa. Aw nana cogo min na, aw nana ka segin ten. Ala ni kira barika, sallallahu alaihi wa sallam.